All right. Ne balma choni balma muso. Nkora keni ndo mfano mbao. Abani ano tumani suani kliani ula. Ya balma che suru di kai. Ba fama suru jan do ba fama kunimba de ne togo. Do ba fama kokoko. Alright. Ntogo sirna ngacha. Ntogo kunimba de kaniye. Ne kunimba. Comme une vidéo flaque, a flaque comment préparer ta vie. Il y a un plan pour bien tout. Bon, pour compléter la présentation, plan, il m'a fait un plan que l'homme propose, Dieu dispose. Il m'a plan fait que ni timina dia bala, ou ni courage bala. On est persistance bala, on est à la deli bala, là ou fin, obiriwa. Ni mana fin feta, selini, on est bangi ba buen, munu buen. Nous le be fala nanka. Amba fo otikidema ko baraka ba atika kola. Comme maliko ndu. Avec un document en coffre pour que vous gagnez bon enflammé à mon bon fait chambre de mon manie ou mon donc comment y a donc un don afflé mon te fait mon bina en coffre ou le cadeau flé sous là tous les matériels pour réussir sont des matériels mentaux pour réussir bon niveau là donc bon, il y a persistance bon, persistance can be c'est défini comme fermeté du but. Tu es toujours concentré à ta résolution. Donc, il fait des résolutions qui vont aboutir dans la vie. Donc, quand tu es concentré là, toutes les distractions qui sont à côté là, les maquis, tout là, donc sont des distractions. Donc, il sait qu'il imagine un rôle là. Donc, si tu as un objectif, donc pour atteindre c'est facile. Parce qu'il y a des fait que ni faire un blalo là, il y a des au moins. Donc, il sait qu'il imagine, fin d'obé, montini, il a démarché là. Parce qu'il dit qu'il démarché, peut-être il fait que électricien, il a démarché, il fait que basketteur. Ou bien il fait que pilote, ou bien il fait que ministre, ou bien il fait que doctorat, diplôme, ou bien il fait que fin ok. Donc en tant que tu as un but dans la tête, fin chama mana ko chama be atise parce que né a fait un drôle parce que bi kungulo la kwa donc no bi kungulo la donc il est kanga munke pour que katama fait donc bon courage a fana courage na ala dele oni duawo angana nyina ko donc anga bangeban angu boya ikoroke ibi comme so quoi au baby université faveur de dima parce que si tu as en balance avec tout le monde dans ta vie il fallait pas il doit donc so mo si diminuer ko de ibi bebo angana nyina boya ko bitla ka video wala ke boya ni fait donc on n'a pas de sérénité il y a on fait donc fin bien qu'elle a pas fin bien qu'elle a pas mais là la vidéo wala que tout mais avec mon parcours personnel qu'elle a mon sur là qu'elle a mon sur le rond parce que en bora mali de là nana avec la faute du coup il faut que la langage de yannika école cool donc on fait donc nous de la missionnaire il m'a fait bien fait ou mo bi avantage la gelabe atikila mo yana atikila mo ka bulu dara so gelabe toujours itara ni tara du wala halika bo mopti kase pa mako gelabe kaneto mopti ne re basket damne sans sociaux fermé ne adamne ni babi ni ya bon les points sociaux fermés re kunti so moti donc fana kuma wora yo amno ke ko fa comme mitine re ka ko ni pour que kan dogono blasera
continuez vos moments les plus difficiles mènent souvent au plus grand moment de votre vie. Continuez les situations difficiles, créez des personnes fortes à la fin. Donc, ça c'est d'après Bennett. Donc, ni gɛlɛya bi adamaden a b'i kun gɛlɛya, ça te donne du courage. Hali ni mana fɛn, hali ni mana i ka résolution abouti, a tɛ tiɲɛ yɔrɔnin kelen parce que i yɛrɛ b'a dɔn i ye sɛgɛn mun kɛ k'a sɔrɔ. Tuma dɔ la gɛlɛya fana mɔgɔw bɛ gɛlɛya ye, gɛlɛya ti fɛn jugu ye tuma dɔw la, mais gɛlɛya jugu man ɲi, mais gɛlɛya dɔɔni pour que n'i b'i fɛn mun ɲini na n'i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la, fɛn jugu tɛ nin fɛn ninnu. Donc an bɛ taa continue. Donc n bɛna nin cɛ ni bon ne fana ka ne to lycée la o ni fɛn ninnu, donc an taara basket camp dɔ de la, donc j'ai l'opportunité de rencontrer ce monsieur là. Ale a tɔgɔ de ko Lebron, a ka Lebron, ale ye fɛn de quoi, c'est un conférencier américain parce que conférencier c'est mɔgɔ min bi mɔgɔw motiver quoi, donc a b'o de kɛ. Donc k'an to université la je veux dire, donc a ka vie mɔgɔ min don denmisɛnnin Amérique denmisɛnnin a ba y'a wolo de k'a fili ɲama na, donc a ba y'a wolo k'a fili ɲama de la, o ni mɔgɔ dɔ y'a ladon, o tigi y'a adapté, donc ale sɔrɔla ten nɔ de, a t'a a wolo ba yɛrɛ n'a wolo fa yɛrɛ a t'u dɔn, donc ale tun bɛ fɛ ka kɛ fɛn de quoi, DJ de quoi, antenne fɛn ninnu. Donc u y'a rejeté pendant plusieurs fois, a taara baara ɲini yɔrɔ dɔ de la, a b'o fɔ a ka kuma ninnu na. A taara siɲɛ fɔlɔ u y'a gɛn, taara filanan u y'a gɛn, sabanan u y'a gɛn, naaninan donc a ye mɔgɔw ka mobili koli daminɛ k'a daminɛ mobili koli fo sisan, c'est un millionnaire maintenant. Kumakɛla de don, yan'a dun ka kuma sɔrɔ a ye mɔgɔw ka mobili de ko. O de la n ka video tɛmɛnen na i bɛ fɛn kɛ mun man di ye pour que ka fɛn sɔrɔ mun ka di ye, tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔw kɛ mun man di ye ka fɛn sɔrɔ mun ka di i ni ye. Souvent hali minnu bɛ aventure la ni i bɛ se k'u bɛɛ kɛ, an bɛ fɛn kɛ tuma dɔ la a man d'an ye mais a bɛ fɛn d'an ma mun ka d'an ye o ye wari ye, donc an bɛ aventure la, an tɛ aventure la fu la, an bɛ wari de ɲini na pour améliorer notre vie et puis fana ka an bangebaa minnu bɛ kɔfɛ k'u dɛmɛ o ni fɛn ninnu. Donc souvent i bɛ fɛn dɔw kɛ tuma dɔ la i yɛrɛ ni n'a fɔra i tɛ bon si tu as un objectif, tuma dɔ la i bɛ fɛn kɛ yɛrɛ i kun tɛ sigi n'a yɛrɛ bɛna kɛ pour atteindre ces objectifs là. Wari mɔgɔ bɛ fɛn sugu caman kɛ wari nɔfɛ, ni en tant que i tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔn ye, en tant que i tɛ don mɔgɔ wɛrɛ gasi la, a ka ɲi. Alright, okay, so o ye Lebron ka fɛn, o de la ni photo bɛ Facebook de la tuma dɔ la ni mɔgɔnifin mun sen t'a la bolo t'a la a bɛ sɛnɛ la mun na pour que k'a bɔ a da la dumuni sɔrɔ, donc mun de y'ale ka encouragement ye ka dumuni sɔrɔ. Donc si tu es encouragé seulement fo tɛ se ka hali n'i sen n'i bolo tigɛra fo tɛ se k'i lajɔ, fo tɛ se ka don i ni o fɛn cɛ quoi. Donc Mali puissance. Donc ne yɛrɛ ka komi n y'a fɔ n ka kuma laban, la vision c'est tout, n tɛna fɛn wɛrɛw fara a kan. Donc ni objectif la ti taa yɔrɔ jan, il faut toujours avoir de l'objectif. Ni si tu as des objectifs i y'i ka plan tracé, i yɛrɛ b'a dɔn il faut que n ka nin kɛ pour que ka nin sɔrɔ étape par étape. Donc i b'a réaliser, i b'i ka rêve réaliser, i tɛ se k'i ka rêve réaliser n'i yɛrɛ t'a dɔn ta fan t'i la o ni fɛn ninnu. Donc ne yɛrɛ y'o faamuya parce que ne ye baara kɛ ni denmisɛnnin caman ye, des milliers des élèves. Donc n'i mana organisation kɛ k'a di denmisɛnnin ma n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ dɔn i bɛ fɛ ka baara sugu min kɛ, le reste c'est l'histoire, ça c'est à toi de réaliser. Donc la persévérance fait toute la différence. N'allez jamais, c'est le dérobable la plus facile au monde. Fixez-vous un objectif et n'abandonnez pas tant que vous ne l'avez pas atteint. Lorsque vous atteignez, fixez-vous un autre objectif et n'arrêtez pas avant de l'avoir atteint. Donc, il y a un objectif de quoi? Il y a un objectif de conclure, il y a un fait que baara sɔrɔ la, objectif wɛrɛ bɛ yen, i bɛ se ka kɛ n bɛ fɛ ka n ba lata Maka, ou bien i bɛ se ka kɛ n bɛ fɛ ka so sɔrɔ Mali la, ou bien fɛn objectif tɛ ban quoi. Il y a toujours de l'objectif en tant que tu as envie
yeah. Bon, ne ka objectif tun ye ka yan diplôme sɔrɔ o ni fɛn ninnu donc a bɛ se i b'o olu photo ye rien dans ce monde ne peut remplacer la persévérance ya gɛlɛya minnu sɔrɔla ne ka université ninnu fɛn ninnu minnu o ni basɛti ninnu hukumu kɔnɔna na minnu o fana kɛ vidéo wɛrɛ ye kuma wɛrɛw de ye quoi donc ni ye photo de ye quoi donc peut remplacer même si tu n'es pas intelligent si tu as un objectif bien placé et puis avec la persévérance avec la prière avec les doigts de ta mère et ton père là, tes frères, tu vas réaliser à la en tant que il paraît qu'il m'a face à comme quand tu chutes pour la lune, halnima kaloso, il vit de l'eau. Donc, ni mana objectif fait à bien quoi, à bien vigné, halni, il m'a c'est qu'un objectif atteint, à bien fin d'ima, il m'a c'est qu'il mouille. Donc, c'est ça la vie même. Donc nous fait pour de faire une vidéo là avec la ni mo chama famille de solo là donc comme nya fanga kuma là ya où ma journée aux États-Unis depuis quand mon petit faut Bamako on est États-Unis on fait vidéo kuma na kuma wala là ko fo parce que ni ala sonama on est bon le fana mo kon fin deme ba ambe mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu y'an dɛmɛ k'a daminɛ Moti mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye ne dɛmɛ ka se Bamakɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye ne dɛmɛ Bamakɔ a ka ca ka se Amérique mɔgɔ dɔw fana ye ne dɛmɛ a ka ca bon ni si tu es persistant les gens connaissent que tu es au sérieux avec ton objectif i bɛ dɛmɛbaa sɔrɔ quand tu n'es pas sérieux avec ton objectif mɔgɔ si tɛ se ka da i ka i ma fama k'a fɔ i bɛ fɛ ka fɛn kɛ o n'i y'a da i dusu la k'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ i bɛ dɛmɛbaa sɔrɔ ala yɛrɛ bɛ dɛmɛbaa ɲini ka d'i ma ne dalen b'o la ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka an dɔgɔnin ninnu n'a an den ninnu ala k'aw bɛɛ kɛ sɛbɛkɛla ye ala ka Mali bɔ nɔgɔ la ala k'a to a ka se ka Mali ta ka tɛmɛ anw kan an minnu dɛsɛra bi in na Mali bɛ yɔrɔ min ala ka a taabolo d'aw ma ala k'a ta fanga d'aw ma ala k'a ta hakili d'aw ma ala ka to aw ma o ne ka kumakan ye bi